lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen folen don yɔrɔ ɲina an b'a fɔ aw bisimila an ka don kibaru kɛnɛ kan bi an bɛ mɛn kalo tile 24 na san 2022 a yira k'a fɔ ɲamana sigi la yen maaw tɔmɔnen don kosɛbɛ barisa ko poto électrique ba dɔ kɔni binnen don yen nɔ a bɛ wagati jan bɔ o kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko kunba gazi kɔni n'o ye gazi feereyɔrɔba dɔ ye o yen kɔni ɲɛsinnen don poto électrique dɔ kɔni ma ko o de binnen don depuis le 29 mars 2022 a yira k'a fɔ ko lase kɔni sera edemu maaw ma a bɛ wagati jan bɔ maa si t'a la ka fɛn kɛ maa si t'a la ka réagir u bɛ se ka taa poto électrique kɔni solution bɛ sɔrɔ a la k'a wuli ka bɔ yen nɔ barisa garage ba dɔ bɛ yen nɔ ni citerne bɛ bila o kɔnɔna la o bɛ poto électrique fan fɛ ka fara o kan essence feereyɔrɔ ba dɔ kɔni fana bɛ yen nɔ ko n'a cogoya ni jahadi ko k'a bɛ na sisan nɔ a bɛ sɔn ka kɛ tiɲɛni ye kosɛbɛ yen maaw kan u kɔni cogo sugu bɛɛ labɛn ko wale kɔni sera edemu maaw ma nka hali bi olu kɔni ma maa ye u kɔni ye kuma kɔni bila bɔlɔlɔ sira kan a bɛ se ka jɛnsɛn cogo min na dɛmɛ bɛ se ka las'u ma cogo min na o kadira kɔnɔ lase wɛrɛ min b'an bolo ka d'aw ma a yira k'a fɔ ko Masina essence ko kɔni gɛlɛyalen n'o ye kosɛbɛ an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko nin wagati na gasoline ni essence kɔni t'a la ka sɔrɔ maaw kɔni sɛgɛnnen don a ko la o kɔnɔna na Masinakaw yɛrɛ kɔni maa si t'a la ka boli mobile la bilen maa si t'a la ka boli moto la bilen bari essence yɛrɛ tɛ sɔrɔ ka ye ɲɛ la janko gasoil a yira k'a fɔ ko nin ye situation ye min bɛ olu paralyser barisa maa minnu kɔni bɛ bɔ u ka duw kɔnɔ ka taga campagne na ka taga u ka sɛnɛ n'u ka kow la yen nɔ a bɛ olu kɔni sɛgɛn barisa tagacogo t'u la moyen de déplacement kɔni t'u la bilen yɔrɔw dun ka jan ɲɔgɔn na o ye janya dan ye ni situation ye min b'a la ka yen maaw kɔni sɛgɛn kosɛbɛ lase wɛrɛ min b'an bolo ka d'aw ma a yira k'a fɔ CEDEAO kɔni ka sanction min bɛ an kan ni ko a kan maliyɛnw kan ni wagati na ko a kɔni bɛ sɔn ka sonsoro début juin na barisa a yira k'a fɔ ko CEDEAO maaw kɔni tun kan ka lajɛ dɔ kɔni de kɛ le 21 mai 2022 o tun bɛ kɛ Ghana a yira k'a fɔ ko o reporté la o reporteri kɔni sababuya la u ye date wɛrɛ fɔ min ye le 4 juin le 4 juin kɔnɔna la ko Mali Burkina ani Guinée Conakry situation kɔni b'u kan k'u nana étudier kosɛbɛ wa o yɛrɛ kɔni bɛ sɔn ka kɛ Mali yɛrɛ kɔni embargo ko kɔni sonsorolen lase laban min b'an bolo ka d'aw ma a yira k'a fɔ carte biométrique ko ma kun b'a la ka fɔ depuis wagati jan ministre des administrations territoriales ale kɔni ye lase dɔ kɛ min b'a yira k'a fɔ ko carte biométrique kɔni k'a ko bɛna lawaleya sɔnni dɔrɔn wagati kelen ma fɔ nka a ko kɔni tɛ ko mɛnta ye bilen barisa ko carte nina ale ni carte d'identité yɛrɛ kɔni ye carte ye ko min kɔni bɛ sɔrɔ très facilement barisa information fo bɛ k'a sanfɛ maa sugu bɛɛ kɔni bɛ se ka accéder carte kɔni na n'o ye carte d'identité o kɔnɔna la k'u kɔni bɛna na baara sugu bɛɛ labɛn carte biométrique kɔni bɛ se ka bɔ cogo min na wa a bɛ kɛ ko ye min b'a to maliyɛn bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka bénéficier a la wa ale kɔni fana sécurisé don kosɛbɛ o kɔnɔna la lase min tun b'an bolo ka d'aw ma bi o ye